États-Unis lajɛrew kɔnɔ diinɛmɔgɔw ni politikimɔgɔw bɛ n'u ka hakilinaw don jamana taabolo la. O ye hakilina kura ye Ameriki kɔlɔsiliw ye min jira. Nka démocrates ka politikitɔn kɔni bɛ diinɛw bɛɛ dɛmɛ. Min ye républicains ye kuma min b'u da diinɛ siratigɛ la o de ye Yesu Kirisa ye ne kisibaga ye, Donald Trump ye ne ka jamanakuntigi ye. Dianne Bollinger ye rallibolila ye, a ye san 3 kɛ a bɛ ralli ɲɔgɔndan kɛ. Ale bolo chrétien ye dɛmɛ ye ka ɲasi fasoden ɲumanya ma. O kɔrɔ ko États-Unis ye chrétien jamana de ye, wa sariyaw ka kan k'o sira de taama. I will gladly be a Christian nationalist. Ne nisɔndiyalen de bɛ ka chrétienya jira. An bɛ se ka min de fɔ chrétienya juguya la, bawo a bɛ fɔ k'an ka Ala de ka diinɛ dɔn. Hinɛ masa, ne bɛ balo Yesu Kirisa de kama, ne ka faso ka di n ye fana, wa jamanaba dɔn. Mun de b'o la? Républicains ka cɛbo Donald Trump ka kumaw ma sinsin diinako kan, nka k'u bɛ fɛɛrɛw bɛɛ kɛ walasa ka sira tigɛ démocrates ɲɛ. N'an jɛra an bɛ fanga sɔrɔ walasa ka sira tigɛ fitinamɔgɔw ɲɛ ani mɔgɔ minnu tɛ diinako la, bawo o de y'u jogo ye. An bɛ jamana sigi sen kan ni fasodenw bɛɛ bɛ kɛ kelen ye a kɔnɔ diina siratigɛ la, bɛɛ bɛna i sagonakow kɛ ani sariya bɛ kɛ a bɛɛ sago la. An ka jamana sigira sen kan chrétienya danbe de kɔnɔ. Sariya sunba sɛbɛnna o de siratigɛ la fana. Chrétienya sɛbɛnnen tɛ États-Unis sariya sunba kɔnɔ, nka a b'a jira ko bɛɛ bɛ se k'i ka alabato kɛ i yɛrɛ sago la. États-Unis yɛrɛmahɔrɔnya tun bɛ ta don min fana, kuma fɔlɔ min fɔra o de ye bɛɛ ka hakɛw ka lafasa i ka diina siratigɛ la. Nka diinɛ ɲɛmɔgɔw dɔw ka jɛkulu bɛ Ameriki, u y'a jira k'u ka wote cɛbɔ minnu bɛ alabato kɛ a ɲɛma. O la démocrates y'a jira ko n'o kɛra o ye de ka sariya sunba sariyaw sɔsɔ. Mary Jo Rook bɛ démocrates ka politikitɔn kɔnɔ Montana dugu la. The ministers out there Tiɲɛ na diinɛmɔgɔw ka kan ka lajɛ yɛrɛsago kɛ e ni tilennenya kɔrɔ ye min ye, ani u ka tila ka a ɲɛfɔ u nɔfɛmɔgɔw ye. Lajɛ senfɛ BJ fanga hokumu kɔnɔ, mɔgɔw dɔw sɔnna barokɛnɛw ka sigi Yesu Kirisa taabolo kan, i n'a fɔ James Wallis bɛ Georgetown sanfɛ kalanso la. What did he say? What did he do? Yesu Kirisa ye min fɔ, a ye min kɛ, bawo nin kuma sugu bɛ tungaladenw de kɛlɛ ani ka gɛlɛya lase fantanw ma. Nin ye jɛkulu ye n'u bɛ Yesu Kirisa yɛrɛ kɛlɛ. Nin bɛɛ kɔfɛ, kɔnɔtiɲɛ sɔsɔliw bɛ mɔgɔw da fan bɛɛ États-Unis. Kamala Harris ye démocrates ka fanga ɲinina ye. An bɛ ka sɔrɔ mɔgɔ si man kan k'i ka diina bila min bɛ dusukun na, bawo ko marabagaw de ka kan ka fɔ i ye i b'i alabato kɛ cogo min. Pew Research ye cakɛda ye min bɛ ɲininiw kɛ jamana taabolo kan. A ka sɛgɛsɛgɛliw dɔw y'a jira ko Ameriki jamanadenw tilancɛ hakili la chrétienw ka gafe n'o ye Bibili ye, o sen bɛ Ameriki sariyaw la. O sɛgɛsɛgɛli kelen y'a jira fana ko Ameriki mɔgɔ damadɔ hakili la chrétien diinɛ ka kan ka kɛ jamana ka diinɛ ye n'o ye religion officielle ye.